Nous là, honorable. Ah, bah, nous là. Bon, lui, intervenant pour que le ministre Abdoulaye Diop a travaillé aux Nations Unies, puis tout là, il a commencé à faire non. Et comment mais famille de Chamon Kerala, et analyser du mais Abdoulaye Diop a commencé à bon, Abdoulaye Diop, ni ko analyse ka kumaka. Atara fɛn fɔ même bɛɛ b'i yɛrɛ ye min kɔnɔ kuma min na an bɛ deli k'o de fɔ n'i y'a mɛn jamana bɛ taa ɲɛ diplomasi ye président de ye fɔlɔ la Choguel taara mais ni zen ciden falenna Abdoulaye Diop taara mais u bɛɛ taara kuma jumɛn lase u taara Asimi ka kuma de lase donc u ye jamana ka miirina de lase hakilila kuma minnu fɔra bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na sabula a y'a yira k'a fɔ cogo bɛɛ la MINUSMA ka laɲini min kun ye ko Faransi ka avion ka to ka na Barkhane ka to ka an ka sankolo ka to ka avion la na ye a ko ko Mali ma sɔn o ma donc Mali ti jɛ ni o ye a ka kuma na fɛnɛ a y'a yira kuma in b'a yira k'a fɔ ko MINUSMA mana na comme u kun bɛ k'a fɔ ko armée française de bɛ k'u ka sécurité kɛ a ka kuma yira ko Mali yɛrɛ de bɛ se k'u ka sécurité kɛ n'u nana mais u ka Mali dɛmɛ min b'a to an bɛ se ka an ka dugukolo bɛɛ kɛ an yɛrɛ ta ye cogo min na ka kuma y'a yira k'a fɛnɛ ni MINUSMA ma n'a bɛ mɔgɔ dɛmɛ a kan ka population de dɛmɛ population jumɛn don est ce que a bɛ se k'o dɛmɛ ka sɔrɔ a yɛrɛ ma tɛ kɛlɛbolo kan o tɛ se ka kɛ a y'a yir'u la k'u ye rapport mun fɛnɛ kɛ min kɛra Mura kan ko tiɲɛ tɛ ko nkalon dilannen de don et que mɔgɔw b'a fɔ ko droit de l'homme kɔni kɛra dɔw ka bolokɔnɔ fɛn de ye u bɛ baara jugu kɛ n'a ye ka jamanaw mangoya ni a ye a ko fɛnɛ a ka kuma na ko u ye MINUSMA kun ye kuma dɔ fɔ ko minnu ye bolo nɔ bila papier la ko maa ba fila tali k'olu kun ma jɛ n'o ye u y'a yir'u la fɛnɛ k'a fɔ ko o tɛ tiɲɛ ye parce que maa si ma o papier ninnu ye mais min yira ni o fɛnɛ ka jugu ni nin bɛɛ a y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ u tagara binni min kɛ Libi kan ka Libi ci o gɛlɛya Mali b'o de kɔnɔ et que olu bɛ yan depuis 2013 mais maliyɛnw ma jɔyɔrɔ ye u la fo maliyɛnw kɛlen kuma min na ka wuli k'u jɔ ka u ka armée dɛmɛ o de nana ni nin jaabi ye donc kuma in fɛnɛ la tuguni a y'a yira ka nɔgɔ bɔ a la pewu ko an bɔra G5 Sahel la wa an tɛna segin et que min y'a ni Irisiw ka baara ye n'a ye Mali ja mɔgɔ mana ja n'o de bɛ baara kɛ mɔgɔ tɛ se ka an bali o la donc o bɛɛ la a y'a yira ko Mali kɔni b'i tɛgɛ di jamana ni jamana de ma o de ye an ka taabolo yɛrɛ ye kosɛbɛ donc a y'a yira k'a fɔ ko min ye ŋaniya yira ye ka taa élection ko ordre constitutionnel an seginni o la o ŋaniya yira dɔ ye président ye décret mun ta ka constitution kura kɛ ani sariya min bɛ élection ko bunakun kuma fɔ o bɛ CNT la o yɛrɛ kan ka voter sini donc a y'o olu kumaw fɔ an bɛ se ka a fɔ kuma in b'a yira k'a fɔ n'i y'a jɛngɛ k'a lajɛ a furu ɲɛna fɛɛrɛ de la ko Mali autorités tɛ fɛ MINUSMA ka mandat ka renouveler bon i bɛna ye k'a fɔ o min fɔra kuma caman fɔra o sen fɛ mais an b'u jogo dɔn i bɛna ye ni mandat fɛngɛ kuma sera u bɛ taa olu yɛrɛ de ye terroristes ye u bɛ kɛlɛ wuli ka bin yɔrɔ la hali i ma américain ka déclaration dɔ ye bi ko ko dɔ bɛna kɛ Bamakɔ ko attaque dɔ bɛ yen nin bɛɛ ka maaw lasira i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen olu dun tɛ jɔ an ni attaque yɛrɛ cɛ Sobanda kɛra yan Jura kɛra Ogosagu kɛra maa 1000 ni maa 900 o sara olu tun tɛ yan o sera ka mun kɛ donc olu tɛ k'u ka to an ka jamana kan k'o justifier ko parce que ko bingani bɛ ka kɛ quoi bon sanga ni waati u b'o modèle de kɛ Mali kɔni y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ a kan ka kɛ cogo min na u tɛna sɔn o ma donc n'u ma sɔn u kan ka taga di u yɛrɛ kan ka taa parce que ministre de défense y'a yira k'a fɔ ko Mali mago tɛ mɔgɔ si la a ka jamana kan Mali ka sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ se ka Mali lakana chef d'état-major seginna o kelen kan donc n'i ye a lajɛ i b'a fɔ ninnu ka ni nali kun t'a la quoi voilà. D'accord. Toujours aux Nations Unies, quel est un puissance de Kumana, Kataka Mali, Ka faveur là. Est-ce que vous avez Mali isolé nous, Mie, Ani, Jamana Fanatique, Toga, et relation là. Là, il y a Chine, je pense que pays vraiment Mali soutenir. Non, Mali isolé là, on a comment faire ça. Mali est isolé ni moi. J'ai dugu da Nations Unies yɛrɛ bɛɛ dugu joli dugu 191 kelen o de b'a la diɲɛ dugu bɛɛ yɛrɛ tɛ Nations Unies na bon o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Mali ni Irisi dɔrɔn tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo ni Mali ni Chinois dɔrɔn kɛra o ka bon ni Faransi yɛrɛ ye isolement tɛ yen
n'a sɔrɔ sa ko Mali isolé len don est ce que an ka armée kun bɛ ka baara mun kɛ a bɛ se k'o kɛ yan n bɛ misali d'i ma mɔgɔ ka jate la k'an kun ma isolé mais kuma min na an ma isolé fagali bɛ ka k'an fɛ armée tɛ an bolo mais kuma min na mɔgɔ bɛ ka ko e isolé len don i ka armée bɛ ka fanga sɔrɔ o la isolé len de da ka di la wa i ka to mɔgɔw cɛla de u b'o terme ninnu fɔ dɔrɔn pour que i ni kuma ka mɔgɔw hakili yɛlɛma quoi Mali isolé len tɛ u ye juguya de kɛ Mali la ka Mali ka wari k'u t'a di Mali ma u ka wari d'a ma dɔrɔn an ma fɛɛrɛ ɲini fɛ sanction wulila a ma wuli u ye min tɛ sanction u ka sanction fɛ n'u taara baga k'an ka wari minɛ u k'o di dɔrɔn ba ye u b'an bɔ hali u kana frontière dayɛlɛ mais i yɛrɛ halala k'o minɛ i la o de tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ donc Mali isolé len tɛ dɛ au contraire Mali a bɛ fɔ Mali ma de ko le pivot géostratégique c'est-à-dire Mali diɲɛ bɛɛ bɛ ka tourner Mali de da la sisan Mali ye plaque tournante de bon n'i y'o fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ faamuyali kɛ i Afrique jamana o jamana n'i y'a jateminɛ jamana min bɛ Afrique la a bɛɛ source bɔra Mali la CEDEAO in dugu tɛ yen min mɔgɔ dɔ ma bɔ Mali la a ka gɛlɛn c'est-à-dire i b'a dɔn ko Mali ye leader yɛrɛ de ye Afrique kɔnɔ parce que an ye jamana baw de ye empire saba de bɔra anw na an ka kurukan fuga o constitution ka kɔrɔ ni ninnu ka constitution ye an tɛ jamanaden ye o de kama Mali kɛlɛli ma nɔgɔn donc an isolé len tɛ dɛ an isolé len don isolé len bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ fɛ mais peuple bɛɛ bɛ Mali fɛ CEDEAO min ye sanction ta Mali kama peuple bɛɛ bɛ ka Mali fɛ parce que a bɛɛ ko ka sanction wuli donc kɔrɔ CEDEAO de isolé len don sisan Faransi de isolé len don États-Unis de bɛ ka isolé sisan non tɛ voilà. Toujours sur le plan sécuritaire, nous avons un plan vraiment. Il y a une information en Guinée, déjà, France et Guinée, vous la rencontre donc la famille là, qu'on va faire comme les Guinée faible là, en porte-à-faux pour que Jamana Galasega Philippe Yoro sera le sang. Bon, même une fois, Malika ko sur l'interne Chila, ni Guinée on taro sera fait. O kɔrɔ ko Guinéen yɛrɛ de bɛna Guinée janfa sabula o Sékou Touré min mara la n'o ye ni bɛɛ b'o tɔgɔ fɔ o ni tubabuw ma deli ka bɛn o ni Guinée taara o sira fɛ o bɛna bɔ min na Guinée yɛrɛ b'o ye o mais ne ma da la n'o bɛ danfara kɛ Guinée ni Mali cɛ parce que Guinée ni Mali fɛnɛ mun filɛ nin ye Guinéen ka intérêt de bɛ yan dɛ la Guinée musow bɛ bɔ ka na feere kɛ Mali la nɔ k'u ka nasɔngɔ ɲini ka segin ka taa Guinée a tɛ i n'a fɔ ko Guinée bɛ k'i ka frontière bila anw ye ko a nafa b'an dɔrɔn kan dɛ non a nafa b'an bɛɛ kan. Donc Mali ni Guinée ka jɛ n'u Guinéen kɛ Guinée b'o kɛ Guinéen fana de la o parce que anw tɛ ka fɛn dilan o mais a mana kɛ cogo cogo n'i ko k'a tɛ na o fɛ a bɛ na Mauritanie fɛ o n'u y'o minɛ a bɛ na se ka na Algérie fɛ o ne ye nin de ye joona k'a fɔ ko hali baji min bɛ bɔ an ni Guinée cɛ an ka sira bɔ joona i bɛ se ka embargo kɛ fɛn na mais i tɛ ka embargo kɛ bateau ji sira kan ou bien donc mɔgɔ bɛ nin jate mun minɛ Guinée fɛnɛ ni jamana min y'a ja n'o bɛ jɛ kɛ an ka sira t'o la mais an ni Guinée cɛ an b'an cɛ siri o de la parce que nin ye c'est vrai o bɛ k'a kɛ i kan ka jate minɛ mais n'an nana o jate dɔw minɛ an bɛ kuma dɔw fɔ k'a sɔrɔ an m'an ka mun fɔ donc an ka banban dɔrɔn min b'an ni Guinée cɛ an ka baara kɛ c'est à dire n bɛna min f'i ɲɛna diɲɛ kɔnɔ quoi terre tɛ jamana la ko jamana bɛɛ kan k'i ka intérêt de ɲini n'i ka intérêt tɛ jamana min kɔnɔ e n'o b'a tɛgɛ di ɲɔgɔn pourquoi Guinée tɛ Guinée an Guinée ta tɛ hinɛ tɛ koyi an tɛ misiginɛ ye an tɛ hinɛbagatɔ fɛnɛ k'u bɛ k'a kan ye o fɛnɛ bɛ dɔ de sɔrɔ Guinéen ka mɔgɔ opérateur économique caman bɔra Guinée ka na pour que an ka marché caman bila ka t'u fan fɛ o bɛ dɔ de sɔrɔ a la o c'est pas gratuit ala ma hinɛna fɛn tɛ koyi an bɛɛ de ka intérêt bɛ ɲɔgɔn bolo. Donc aperçu min dilen don an ma embargo ni fɛn ninnu kan o t'a yɛrɛ mais o b'a i ka kuma ninnu b'a yira k'a fɔ embargo au lieu que a impact ka kɛ a kɛlen bɛ mɔgɔ min kan surtout le Mali qui n'a pas jibɔda tɛ yɔrɔ min bolo ale de bɛ marché la souvent k'u ka. mais sariya yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ni jamana min enclavé don ko sanction b'an ka ta o kama mais o y'a ta Mali kama mais o n'a ta o ta degun bɛ olu de kan Côte d'Ivoire filɛ nin ye bi u bɛ sukaro san joli sukaro kilo 150 100 depuis ala ka Côte d'Ivoire da Mali ka fɛn ka nɔgɔn n'u ta ye mais dɔ de fara ala kan o tun bɛ misiw cogo minnu sɔrɔ daduma na o t'o sɔrɔ bilen an fana ka sogo tɛ ka bɔ Sénégal bi an balimamuso dɔ b'a fɔ an ɲɛna sogo kilo bɛ da min na sukaro kilo bɛ da mun na kɛlɛ min bɛ yen bi o tɛ Mali la o ama ko diɲɛ yɛrɛ gɛlɛya de bɛ Mali la mais anw gɛlɛya bɛ diɲɛ de kɔnɔ
mais n'a ma ka Mali ka gɛlɛya baarakɛbaliya dɔrɔn de an banna baara de ma an ye san 30 kɛ munumunu dɔrɔn de la ɲɔgɔn bolo politicien minnu ni vision t'u la jamana jɔsira t'u bolo jamana dir'u ma a ma foyi ɲɛ jamana binni kɔ bon halisa olu kelen de bɛ kule la tuguni ko ka d'u ma i b'i yɛrɛ ɲininka a bɛ d'u ma u ka mun de k'a la san 30 fanga dir'i ma denmisɛnninw ka kalanma sabati justice ma se ka kɛ sɛnɛ ma yiriwa foyi cɛ bɛ se k'i bolo da min kan k'o ɲɛna hali bɛ université min tɔgɔ da bi u yɛrɛ la o université Musa de y'o université créé loi fɔlɔ ta en 1986 a tɔ donna ba la u fɛ o si t'u ka réalisation ye donc i bɛna jateminɛ kɛ an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛn dɔrɔn de c'est à dire ma baara de kɛ quoi n'i ye baara kɛ a nɔ bɛ ye o baara de ma kɛ bon jamanadenw delila mun na o ye baarakɛbaliya de ye sinon maliyɛn ɲɔgɔn baarakɛla bɛ yan maliyɛn fɛn bɛ diaspora la t'u lajɛ kɛ n'u nana ka na maliyɛn tɔw sɔrɔ yan n k'u bɛ kabakoya de parce que an tɛ baara kɛ fɛn fɛn ka d'an ye k'an minɛ k'a dun yurugu sɔrɔ nɔgɔma donc an ka baarakɛbaliya de y'an se nin kɔnɔ sinon est ce que an k'an ka Maroc karɔti san bi yan an k'an ka Maroc nemuruba fɛ yan dugukolo b'a bolo ji b'a bolo fɛn b'a bolo munna an tɛ baara kɛ bon ni ɲɛmɔgɔ ma baara sira yira mɔgɔ la mɔgɔ tɛ baara kɛ o an yɛrɛ dege fɛn fɛn la o ye wari sɔrɔli nɔgɔmani walasa k'an yɛrɛ to Faransi bolo u bɛ juru d'an ma an b'o juru don jamana la sanga ni waati k'an da o wari kan k'o dun aide au développement public ani juru minnu bɛ to FMI ni Banque mondiale la an b'a dun k'an denw bila ka taa Canada kalan na an bɛ université kuntanw créer denmisɛnninw bɛ bɔ u tɛ baara sɔrɔ o si t'an ka problème mais élection mana kɛ tuguni wari bɛ di olu kelen de ma olu yɛrɛ de bɛ tila k'u ta tuguni k'u layɛlɛ tu vois donc c'est pour te dire tout simplement embargo kuma ninnu ni fɛnw zirinda de don ni embargo yɛrɛ bɔra bi maliyɛnw bɛ sɛgɛn ka tɛmɛ embargo bɔbaliya kan parce que ni embargo bɔra gouvernement b'a i lafiya dɔɔni pour que degun dɔw bɛ yen k'o ye gouvernement bɛ ka jɛ wari caman kɔ pour que ka nɔgɔya kɛ Mali ye ni gouvernement wari fara a ka wari kan ça fait quelque chose par exemple e ka jateminɛ kɛ gouvernement jɛra 530 milliards de kɔ pour que ko balo ka nɔgɔya simanw ka nɔgɔya nin ka nɔgɔya nin ka nɔgɔya ni gouvernement kun y'o wari bila a yɛrɛ kun o tɛ dɔ fara an ka fɛn kan mais n'o kɛra joli bɛ na o de y'a kɛ an y'a fɔ gouvernement yɛrɛ exonération ninnu a ka dabila par exemple ni gouvernement jateminɛ u bɛ gazi min subventionné gazi bɛ ka subventionné de pour que ka faamaw de lafiya a tɛ ka dabɔ fantan kama gazi bɛ fantan bolo wa taa an ka burusi kɔnɔnaw la yen est ce que gazi b'u bolo yen maintenant jamana dun ka wari bɛɛ de ye jamana ka wari de bɛ ka subventionné k'o don gazi la k'o gazi fɛnɛ o ye jɔnniw ta ye jamana waritigiw jamana fantanw ka wari k'o ta ka waritigiw ladiya ni o ye n'i y'a jateminɛ tu vois parce que ni fɛn caman de bɛ yen n'an ye nin dɔw ko k'an b'u walawala mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn ko mɔgɔ bɛna faamuya ko an bɛ baara fu la quoi i bɛna ye hali sanubɔ denkɛ ninnu kɔnɔ malgré que an tɛ ka sanu sɔrɔ mais an bɛ exonération min kɛ ka carburant min d'olu ma san kɔnɔ a bɛ 40 milliards wari fu bon tu vois donc tu sais o de y'a kɛ jamana in comme an bɛ ka kumaw kɛ don n'a nataw la an bɛ jamana ko in ɲɛfɔ mɔgɔw k'a faamuya quoi parce que jamanaden o jamanaden n'a ma jamana fonctionnement faamuya a tɛ se k'a dɔn jamana ye mun ye a t'a dɔn jamana bɛ se ka mun lase n'i y'a mɛn fɔ ko exonération ou bien subvention gouvernement bɛ jɛ wari dɔ de kɔ ka fɔ ko commerçant dɔ ka na ni minɛn dɔ ye walasa a hɛrɛ ka se jamanadenw ma bon i bɛ taa sɔrɔ o yɛrɛ fana bɛ to commerçant min bolo ale tɛna ni minɛn ale yɛrɛ bɛ t'i jɔ ka dɔ ka minɛn ta o exonération na ka don n'o ye hali ni douanier y'a lakɔlɔsi douanier dan ye k'a lakɔlɔsi exonération dira e min ma minɛn kan ka na bila yɔrɔ min na i bɛ taa bila foyi mais n'ale y'a kɔ dɔn e bɛ se ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ bon an bɛ tiɲɛni don ni bon ninnu ye tiɲɛniba de ye jamana kun n'a fɔra ko exonération ou bien jamana ye nin subvention a bɛ jamanadenw jɛ wari dɔ de ale bɛ jɛ o de kɔ walasa ka dɔ bila ka don ni fɛn dɔ ye k'a nafa ka se jamanadenw ma bon n'i y'a ye c'est pas une mesure efficace bon n'i y'a ne bɛ deli k'o fɔ n ɲɛna n ko sɛgɛn tɛ Mali la sɛgɛn kelen tɛ Mali la par exemple bi an kun bɛ CNT la Mali université saba Tombouctou université ni Sikaso université ani Gawota n'i y'a fila fara ɲɔgɔn kan 200 millions ko 200 millions na ko université pour que a ka ban pewu an bɛ san 20 ɲɔgɔn de kɛ mais alors que 200 millions n'an ko an bɛ 200 millions sɔrɔ sisan c'est très simple an ko Mali la an bɛ ka Mali kura de jɔ an b'a fɔ président b'a fɔ maliyɛn bɛɛ k'an ka cotiser n'an bɛ ka téléphone ci minute kelen o minute kelen an bɛ tama kelen di jamana ma i b'a dɔn ko bɛ bɛn miliyari 14 de ma tile o tile kalo kelen kɔnɔ a bɛ bɛn miliyari 400 ani miliyari 20 ma 200 millions tɛ se ka bɔ o la k'o tɔ to wa 200 millions bɛ bɔ o la k'o tɔ to 220 millions ye o tɛ université saba in bɛɛ jɔ wa maintenant san kɔnɔ o bɛ bɛn 5000 milliards ma o ni taxe min bɛ sara o n'o tɛ kelen
ameka Orange Money transfert munu ke yana nga carte d'identité biométrique ke dron carte d'identité ni passeport dron am se ka nga numéro kala pour que transfert d'argent nga teme nga au quartier fait gora me se ka tono do prélever o la fana me se ka mindi jamana ma avec près 1000 milliards anga sanu munu bambulo na anga sanu nationaliser 600 ka kan reta sanu bo 51% Mali tay au minimum ça on a 5000 milliards aujourd'hui follow on a 11000 milliards là de PIB amati me bela ka ba ni ay ala ma se toma taxi foncier te kasra ibi to la ali transporteur be ka vienti munu ta be vienti da la peu maintenant war medo iba vienti war iba ta carburant mana na sisa drum wolonvla o de be kasra pour l'entretien routier donc yani ko ke carburant yani ka drum wolonvla wala be ka kono to wala ou bien ka tambo wala o be vienti war dafa wa itabe kala ka war soro gitron megla politique stratégique o de ga jamana utanya do be fen do war dundi boni ni be war soro 600 300 millions ganta a war mana cha chugo ni ko mo were ka kede ka ke ka ban 300 milliards be ko jibo la gine fo gaw na ijafene na ko jila mama ne ni be fa ke baji ibe baji bo fo la gine fo gaw ibe porba kelenge bo mo ko ya kangambatu ni kelemi kumena korole ibe kelenge ibe kelenge mobti bita kelenge gaw donc jibe woyo ka boya sangane wati fo gaw por ni bijo a por kele ni a jetimina be teka 100 000 emplois créés à sabani ala jabe tonta 100 et quelques mille acteurs 400 000 emplois la chaque clé 400 000 emplois ben emplois min créé au total à peu près 1 800 000 emplois là ou la be por seku créé ka dobla banangoro ka dobla 100 ka dobla kajolo ka dobla nyoro du Sahel por seku be ke ou be ke entrepôt quoi o entrepôt nu mine munu be bla olu fine ba se yorobe la donc suwaro mana na fenfe mana na abc na mo jora ga pétrole la abc ka toke iba sa total nu ni shele be tunu ngabo malla sa parce que malon ereb na nu ga pétrole wi ba se ka fenga nyema donc o stratégie kelen la ni yake baji o jito munu be wala ngata ibe sene chaman kala ibe irrigation chaman ke ka jardin chaman sene babulo fara bani nunu ni fem nunu be ibolu belaje iba laje Sénégal kofela la kabo kay kata Sénégal Saint-Louis oji ibina porba kelenge ambede di 600 o ka batum plati bado o por meke o fene be kay servi a fait juni o be yoro to be servi ibina isan gelabe bampe donc femana ke toto baton ba munu bena a fo baton ne mako barji o bina ni minenwi bina ni minen modali be mbay sali munu bena nuka bazen nuka fe be tabe na batira fe bo o badenge fene siento o wala ngatato ni o mina na be sanu mun soro kono era be malika budget bo kara ko ko mun bo kono ba to fene fe na fama bay do ni o dinga warakata babe nafanya bajibe nafanya imkla ko ji fene do ta ka office ni Niger o 1 milliard 800 millions hectares mi mambulo ibe malen de la diaspora chama wole ka périmètre du maga yoro du ka seneke ni siraka ali 1 million sene ola mali be afrique be servi malola momna malo be ban ibe malo noro black e contre saison ke alkamay en pomme de terre mali be klaka be servi alkamala momna mo ba ko blé en re de be to service ça ibi tola baganga nga bugu 15 hectares par tête de bovin 15 bovins par hectare no e machine no e ibanga bagan chite boda faible ibanga bagan be balo ya ni mo ka boni bagan ba taxi fa ka dese ka tana nga michi clole mbere be ta fere kofe donc ni o bagan no fene du bagan non seulement bagan sogo ame suko nyuma du agolo o fene be se ka yele matuni bagan bo fene be se ka ken no wa ituni oni to la bi ka kor mi sene ibe hygiénique chama ba sigi malla mo be kor ba elema kor yere fene be se ka ke anga divisi doye o kor mi be glab se ka ke fini avec safne kotay avec tulu duntay avec bagan ka dumuni boni bebe e bole tan muneke ni be fe ka min fene mi dable ni be ni no jini mere be abse ko be sene abe chokon sene somo be fefe kadawi tadi bi na ye ka fo mali mogo te fo de la tadi nyemo de ba ama mogo de sorodoro mununka mirina be taka sene sirafe dimsinu chama be droit privé droit public
b'u ta i b'u former u bɛ taa ka sɛnɛ kɛ ou bien u bɛ fɛn wɛrɛ kɛ n ko baara ka ca Mali yɛrɛ baara ka ca Mali population ma e regarde Mali territoire ka bon ni France mais Mali yɛrɛ 21 millions de tɛlɛ bɛ ka baara d'u ma alors que n'i ye nin baara ninnu kɛ hali sara su i bɛ sara d'u ma siɲɛ 2 tile kalo kɔnɔ parce que i bɛ se k'u sara doubler 15 jours i b'u sara fonctionnaire i b'u sara ka ɲa k'a fɔ fonctionnaire i tɛ kɛ opérateur économique ye opérateur économique b'u ka baara kɛ transporteur b'u ka baara kɛ min kan k'a ka baara kɛ o b'o ta kɛ mɔgɔ ci ɲin dɔ la wa monopole tɛna k'a la bilen commerçant min bɛ yen n'i bɛ se ka na ni min ye sira bɛ labila i ye maintenant jamana bɛ développer ten de o la a bɛ kalan minnu bɛ se ka an don da la an b'o kalan de kɛ an ka jamana kɔnɔ kalan min tɛ nafa s'i ma e b'o k'i ka yɔrɔ la cogo di a ko a bon ka taa mɔgɔw kalan kan kalan na n'an y'an yɛrɛ ka kan don ba la sisan k'o to an bolo an bɛ mun kan kalan kɛ bilen bɛɛ bɛ kan in mɛn ka ban donc i bɛna ye hali an ka sanu minnu b'an bolo an bɛ raffinage sigi an ka sanu min bɛ bɔ a tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la bilen a bɛ ko yan n'an y'an ka sanu ko yan o sanu mana ko an bɛ certification ɲini a bɛ fɔ o de ma ko crypto or o sanu de bɛ kɛ i ka nafolo garanti ye n'a y'i diya i ka lithium min b'i bolo i b'o caman bɔ o bɛ kɛ nafolo garanti ye kɔɔri bɛ se ka kɛ nafolo garanti ye donc o la i ka nafolo garantilen don i b'i yɛrɛ tɔgɔ la wari bɔ o y'i bɔlen Faransi ka papier in dunni na sisan jamana développeli man gɛlɛn i b'o dilan i b'i ka wari dilan nɛgɛjuru sira fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko monnaie cryptographique ou bien monnaie digitale i bɛ se k'a papier lama fɛnɛ bila mɔgɔw bɛ se k'a papier lama dun mais i b'a sɔrɔ administration ninnu na a bɛ tɛmɛ nɛgɛjuru sira fɛ o bɛ dɔ bɔ sonyɛni na donc tu vas voir que i b'a ye jamana yɛrɛ développeli a ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye mais a bɛ mɔgɔw kɔnɔ jamana mara nin ye fɛn dɔ ye i b'a ɲini k'a ɲɛdɔn de n'anw bɛ ka kuma a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ ko dɔw yɛrɛ b'a filɛ ko ne bɛ k'a fɔ k'a nɔgɔya cogo min na i b'a fɔ mais mɔgɔ min san 30 kɛ a bɛ ka politique ɲɛɲini a bɛ ka jamana mara cogo ɲɛɲini o tɛ dunan ye o mais n'a bɛ fɔ bamanankan na a bɛ k'i kɔnɔ k'a ka nɔgɔn mais n'i y'a ye i b'a fɔ bamanankan na n'i y'a kalan b'i kunkolo kɔnɔ de sinon i tɛ se ka fɔ bamanankan na ten o i tɛ se ka fɔ bamanankan na ten an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛnni minnu kɛ ko partiw don sen n'a bɔ ten démocratie yɛrɛ a bɛ jamanadenw de kan fo armée de ka kɛ armée tɛ dugu o dugu la e tɛ démocratie la démocratie kɔrɔ de ye ko ka jamanadenw sago kɛ donc tu vois que jamana marali ko gɛlɛn yɛrɛ tɛ mais i ka k'i ka jamana fɛ i ka bɛɛ bila i ka minɛn kɔnɔ ni opérateur économique ye i b'o kɛ wa jamana de kan k'i ɲɛsin bɛɛ ma jamana kan ka bɛɛ fɛnɛ dɛmɛ mais n'i ko i bɛ nin kɛ i bɛ bɔ CEDEAO in de la dɛ i bɛ bɔ ka UEMOA fɛnɛ la parce que FMI ni Banque mondiale bɛ juru o juru don i la a bɛɛ b'i coro de a si t'i ka jamana développer i bɛ jɛ olu kɔ dɔw bɛna fɔ k'i bɛ jɛ olu kɔ cogo di ne filɛ ka nin wari sɔrɔ sira mun fɔ n'an y'o sɔrɔ i b'a fɔ maliyɛn de la diaspora ye u kana ni wari ye u yɛrɛ ka kɛ actionnaire ye jamana la o ma da man di la e ka FMI ka juru ta yan wari min b'olu bolo u bɛna n'a wari a b'a bila jamana kɔnɔ donc n'a donna action dɔw bɛ d'u ma n'a bɛ sara a bɛ sara olu yɛrɛ ye maliyɛnw olu yɛrɛ somɔgɔw bɛ yan m'o ta Banque mondiale ta yan gɔlɔgɔ juru yan donc o dɔw la i bɛ se k'o jamanaden dɔw wele bɔ karisa e bɛna joli dɔ b'a fɔ ko ne bɛ 1 milliard di ɔ est ce que o 1 milliard sara la an bɛ se ka yɔrɔ dɔw d'i ma office du Niger la e k'o sɛnɛ wa a bɛ se k'a dɛmɛ k'o sɛnɛ dɔɔni dɔɔni a ka wariw bɛ bɔ n'a diyara a bɛ échange yɛrɛ kɛ a ka taa i bɛ se ka na ni joli maliyɛn yɛrɛ gansan ma n'i bolo fara ɲɔgɔn kan an bɛ Mali bɔ dingɛ kɔnɔ c'est pas sorti o mais an ka kɔnɔ jɛya dɔrɔn école publique ka kɛ bɛɛ ka taa école publique la hali ni privé bɛ kɛ o ka dɔgɔya mais bɛɛ ka taa se o tɛ mɔgɔ mɔgɔ ye bɛɛ ka taa kalan e que o école k'i mago jɔ mɔgɔw la n'i bɔra i bɛ baara de kɛ an ka kulonkɛw dabila an ka ɲɛsin jamana baara ma tu vas voir que fɛn bɛɛ bɛ nɔgɔya voilà. est ce que kuma ninnu b'a yira k'a fɔ don min na ni ala y'a kɛ ko fanga nana ka bila affaire ɲɛma ni vision ninnu bɛ se ka lawaleya. mais o de ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye o c'est à dire i b'a dɔn ne ka kuma yɛrɛ tɛ ko ne ka bila ɲɛma mɔgɔ min bɛ fanga la n'a ye ne lamɛn ka ne ka nin baara kɛ a b'a tɔgɔ ta wa maliyɛn bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ c'est à dire i b'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ yen ko parti politique mɔgɔ don k'u b'a fɔ ko programme bɛ n bolo a fɔ kɛ n'a b'i bolo ne filɛ nin k'an ta fɔ ni mɔgɔ mɔgɔ k'i b'a sɔsɔ i bɛ na kɛ n b'a démontrer k'a jira i la a bɛ kɛ cogo min na nin bɛ sɔrɔ cogo min na nin sɔrɔ bɛ nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen n tɛ k'a dogo mais n'a y'i diya n b'a to yen n b'a fɔ ko ni n kɛra fanba ye don min na mais ala tɛ bɛɛ kɛ président ye mais hali ni ala ma président di ma mɔgɔ min bɛ yen don min na a ɲɛfɔ o ɲɛna kɛ o k'a kɛ n'a yɛrɛ sɔrɔ la n ko jamana ka hɛrɛ de don bon n'i y'a ye Mali tora kɔ nin dɔrɔn de don bɛɛ b'a fɔ k'ale yɛrɛ hali ni yɛlɛma nana parce que ale bɛ sɔrɔni min kɛ o min bɛna bɔ ale bolo o kama ale b'i ba yɛlɛma ma mais e kelen ka hɛrɛ wa jamana ka hɛrɛ
o de kama n'u ka yɛrɛ bɛna bolo u karalen don ka jamana coro k'u yɛrɛ bɔ alors que e kan k'i yɛrɛ de coro ka jamana labɔ bon o caman b'a kɛ ten tɔ de nin bɛɛ ye halisa ala mun ka faamuyali se degré dɔ de ma n'i ka faamuyali sera degré dɔ ma hali i tɛ se k'i ka jamana janfa o mais pour que i ka jamana janfa il faut que i ka sɔrɔ i ka jurumu cayara kojugu i ka jamana janfa cayara o la ala b'i hakili geren k'i dusukun geren ka zo da la hali ni mɔgɔ y'i ladi i t'a mɛn non ladili jumɛn bɛ mun ma da i bɛ k'a kan mais a t'a mɛn a tɛ se k'a mɛn o parce que o y'a sɔrɔ ko cayara ka ban jurumu cayara zo dara dusukun na a bɛ da hakili la ɲuman min bɛ fɔ a t'a mɛn a kɛrɛfɛmɔgɔ minnu b'a kɛrɛfɛ olu fana tɛna kuma ɲuman fɔ donc o de kama ni i ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ fanga la tiɲɛ fɔ a ɲɛna a k'i ta lamɛn o tiɲɛ in fɔ a kana lamɛn o tiɲɛ in fɔ parce que don dɔ la o tiɲɛ in de bɛna sigi e ma o est ce que tu vois donc jamana marali tɛ ko gɛlɛma ye an tun bɛ ka an ye ɲɔgɔn tɔɔrɔ de dɔrɔn Mali la ka kɛ i n'a fɔ ko ni diplôme t'i bolo k'i tɛ se ka jamana mara anw mɔkɛ minnu ye duguw mara o tun bɛ waritigiw de tun don wa professorat de tun b'o bolo doctorat tun bɛ Sunjata bolo olu minnu tɔgɔ bɔra olu ye kurukanfɔ ye doctorat tun b'a bolo licence tun b'a bolo mun de tun b'a bolo diplôme na kodɔn de don bon an ye kodɔnw de bila kɛrɛfɛ ka taa an dɔrɔn ko diplôme bɛ karisa bolo i bɛna ye k'a fɔ o kalankun in de an bɛɛ bila fili la taabolo dɔ tun b'an bolo ka sɔrɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw bolo ka sɔrɔ u ma taa ekɔli la o mais e taara ekɔli la yanni e k'o taabolo don ba la e y'o bila kɛrɛfɛ e ma hali n'u bɛ kuma kurukanfuga kan u b'a fɔ ko kurukanfuga ye article 44 article tiɲɛ tɛ o kurukanfuga ye 136 article de mais hakili la n yɛrɛ bɛna i invité dimanche don 15h wagati a bɛ na an b'a bara bɛɛ ci parce que n ye Dawuda Tegete wele ka ci bila Modibo Keyita ma ne ani Watara an bɛna kuma an b'a bara ci mɔgɔ b'a bɛɛ ye parce que an bɛ k'o de système ta il faut que jamanadenw ka kunnafoni nin u k'a dɔn fɛn jumɛn bɛ yen an bɛ se ka mun kɛ Mali ye Mali bɛ bɔ nɔgɔ la cogo min o de nafa ka bon kosɛbɛ quoi voilà merci. D'accord maintenant an bolo mais n b'a fɛ an da ka se yɔrɔ min dɔ ma kuma kɔnɔ i da sera fanga ko ma i da sera élection ma loi électorale a kuma bɛ ka fɔ là ça fait poser beaucoup de questions a ko bɛ cogo di apparemment i bɛ se ka caman dɔn a la i bɛ se ka na wɔrɔwɔrɔ an ɲɛ la. bon loi électorale min bɛ CNT ka tabali kan sisan n bɛ fɛ bɛɛ k'a faamuya d'abord ni loi électorale na cogo jateminɛ i b'a ye k'a fɔ gouvernement yɛrɛ ye fili kɛ loi électorale nali la sabula gouvernement de ko k'an ka taa assise nationale la an taara jamanaden bɛɛ y'i fɛta fɔ ɔ ka kɔn o ɲɛ ale yɛrɛ ye loi électorale bila ni ko kan ka k'a ɲɛma est ce que ale tun b'an ka loi électorale na segin a nɔ la fɔlɔ jamanadenw ye min fɔ k'o don a kɔnɔ ka sɔrɔ ka na n'a ye o ye kelen ye filanan loi électorale min b'an bolo a tɛna se ka kɛ kura ye kura tɔgɔ de b'a la parce que a bɛ se ka kuraya ni sira o sira ye pour que o ka kɛ f'an ka na constitution kura de la donc ni constitution kura tɛ yen a bɛ tali kɛ constitution kɔrɔlen de la bon n'a bɛ tali kɛ constitution kɔrɔlen na o kɔrɔ ye k'an bɛ to sira kɔrɔ de fɛ ɔ n'a bɛ tali kɛ constitution kɔrɔlen na o b'a yira k'a fɔ ko laɲini min tun fɔra assise nationale la ko maliyɛn de la diaspora ko k'olu kɛ député ye o laɲini tɛ sabati nin loi in kɔnɔ hali n'u y'a fɔ a tɛ se ka sabati parce que a b'i basé constitution min kan o ye kɔrɔlen de ye laɲini min fana tun bɛ organe unique la ko cour constitutionnelle ko a kana résultat proclamé o tɛ se ka kɛ parce que a bɛ nin basé min kan o ye constitution kɔrɔ de ye député kalafili bɛ kɛ ni sariya min a tɛ se ka yɛlɛma parce que a b'i basé constitution kɔrɔ de kan alors que o sariya in o kɔ karila ka ban c'est caduc bon organe unique min fɔra n'a ko k'a bɛ kɛ a tɛ se ka créer nin wagati in na tan fo a ka na constitution kura la o kɔrɔ ye mun ye ni nin sariya modèle nana a bɛ di CNT mɔgɔ minnu ma diyagoya ye olu mana fɔ k'u b'a lawaleya cogo cogo u bɛ dɔ de bɔ a la k'a bɛn constitution ma o n'u ye dɔ bɔ a la k'a bɛn constitution ma o de b'a kɛ a bɛ se ka tɛmɛ mais est ce que n'o kɛra laɲini min bɛ yen ko an ka bɔ kɔrɔlen na est ce que an bɔra a la an ma bɔ a la o bon o dun fana filɛ nin ye a b'olu ka tabali mun kan n'olu fana ma loi ta a bɛ fɔ ko u tɛ fɛ u ka CNT ka élection ka kɛ Mali la bon a la gouvernement de tun b'a fɔ dɔrɔn loi in nalen kɔfɛ a bɛ tila k'a minɛ parce que sisan Asimi yɛrɛ ye décret ta ka na taa constitution kura la o constitution kura dun fɛn bɛɛ b'i sɛmɛ o de la o la n'o constitution kura kun nana
o nato ani organe unique kun bɛ na ɲɔgɔn fɛ o kun bɛ organe unique bange siɲɛ kelen o bon ni m'o kɛ n'i nana ni kɔrɔlen i bɛ laɲini min sɔrɔ organe unique la o tɛ se ka kɛ parce que ale bɛ taa ni sariya mun ye o ni sariya sunba min bɛ yen olu tɛ kelen ye ɔ e bɛna fɔ ko cour constitutionnelle ka e ka sariya don ba la mais o bɛna cour constitutionnelle jɔyɔrɔ fana minɛ a la est ce que o bɛ sɔn donc n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna hali nin loi mun filɛ c'est à dire a bɛ n'a fɔ ko den y'a to a ba kɔnɔbara la mais a salen de bɛ ka na quoi c'est un enfant mort né parce que nin loi in si foyi t'a la an kɔni b'a voter ka ŋaniya yira kɛ k'a fɔ ko tiɲɛ na a ka d'an ye ka élection kɛ ka date fixe mais a kan ka sa tuguni de kura min bɛ na o bɛ tɛmɛ an ka constitution de la bon o de kama adamaden n'i bɛ ko ko kɛ to cohérence la quoi o kama an t'an yɛrɛ y'a si kɔnɔ o n'i y'a organe unique jateminɛ fɛnɛ a loi yɛrɛ fɛnɛ jateminɛ loi in article 41 na o b'a fɔ ko ni Mali y'a ka élection kɛ ko communauté internationale bɛ kɛ observateur ye o kɔrɔ ye k'an y'an ka souveraineté de minɛ an na o est ce que anw bɛ taa observation kɛ Faransi élection na wa ɔ munna an fɛnɛ b'a to dɔ ka na an ka élection observer wa n'i y'a jateminɛ a nana n'o fɛnɛ ye o bon ni nin ma fɔ bamanankan na est ce que mɔgɔ b'a dɔn ko nin b'a kɔnɔ jamana min bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ la ko an ta y'an yɛrɛ ye o jamana kelen ko ale bɛ élection kɛ ko diɲɛ mɔgɔ ko ye o dun kɔlɔlɔ ye mun ye hali ni Mali bɛnn'a la bi k'an ka élection kɛ bi an ka bɛɛ ka ko Assimi de ye candidat ye maliyɛnw bɛɛ ka voter Assimi ye k'a taara communauté internationale min bɛ yen Faransi b'u manipuler u bɛ tila k'a fɔ ko Assimi ma passer u bɛ se ka jaabi yɛlɛma ka mɔgɔ wɛrɛ la passer i n'a fɔ min ɲɔgɔnna kɛra Côte d'Ivoire bon est ce que an k'an k'o ɲɔgɔnna dɔ ye an ka loi kɔnɔ ka o loi voter wa loi min bɛna i se kungo ma n'i ye jateminɛ kɛ fɛnɛ organe unique ko min fɛnɛ fɔra a fɔra ko n'ale bɛ sigi ko CNT ɲɛmɔgɔ bɛ dɔ di président bɛ dɔ di premier ministre yɛrɛ bɛ mɔgɔ 3 di a ka kɛ ko sisan ko tiɲɛ don ko premier ministre ŋaniya ka ɲi CNT ŋaniya ka ɲi mais sini ma ni mɔgɔ wɛrɛ nana dun premier ministre ka mɔgɔ sigi mun bɛ don loi électorale la o tɛ ka ba kalifa surugu la ye olu tɛ baara ɲumanw ye o ni Mali kurako don minnu kan ka taa an k'u bila u ka concours kɛ dɔrɔn n'u ye concours kɛ du premier au 7e mɔgɔ min kana kɛ premier o de bɛ k'a président ye ainsi de suite et puis organe unique mɔgɔ c'est une commission technique bon i bɛna ye hali CNT bɛ fɛ ka amendement mun kɛ ko ka parti politique da don a la parti politique da don yɔrɔ jumɛn bɛ nin na parti politique yɛrɛ ma se ka fɛn ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye o i bɛ t'u da don na tuguni u b'o fɛnɛ kɛ politique kɛlɛ ye e k'a fɔ ko parti politique 4 nin yɔrɔ dɔ o bɛ ta cogo jumɛn o kɛlen na u bɛn'u base tuguni ko parti dɔ ka bon an bɛ yɔrɔ min na bi Mali kɔnɔ parti jumɛn ka bon i bɛ parti poids bɛ parti jumɛn na tant que élection ma kɛ parti si tɛ min ka bon bɛɛ bɛ niveau kelen na bon parti politique da don kun élection na fɛn min kan ka kɛ kalafili kan ka kɛ minɛn min kɔnɔ n'o minɛn ye minɛn ko nɔgɔ t'a la dès que politique kɔni bɛ don a la a bɛ nɔgɔ de donc o tɛ laɲini ye donc i bɛna ye k'a fɔ baara caman de bɛ yen parce que jamana in kɔnɔ tant que an bɛ ka kuma tubabukan na fɛnw tɛ ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna an bɛ mɛn sɛgɛn na donc i bɛna ye dɔrɔn loi in kɔni bɛ voter dɔrɔn pour que ka yira k'a fɔ tiɲɛ na ŋaniya bɛ gouvernement kɔnɔ ka retour constitutionnel kɛ pour que ka calendrier kɛ sinon élection tɛ se ka kɛ tantɔ e ko o élection kelen kɔnɔ maliyɛn de la diaspora e bɛ n'o bɔ a la o élection kelen kɔnɔ an ko n ko député kalafili n'a bɛ kɛ a kana kɛ scrutin majoritaire ye a ka kɛ proportionnel ye o kɔrɔ ye mun ye n'aw kun taara kalafili la sisan commune kan ka député 3 de di mɔgɔ 3 min bɛ liste kan soit olu 3 bɛ passer wa tɔ bɛɛ bɛ bin bon i b'a sɔrɔ sisan aw mɔgɔ 3 b'aw ka liste kan 100 sarada aw ye 51 sɔrɔ anw fana mɔgɔ 3 b'an ka liste kan 100 sarada an ye 41 sɔrɔ n'a fɔra ko k'a bɛɛ cɛ ka di min ye 51 sɔrɔ ma o la 47 votera minnu ye o bɛ kɛ jumɛn ye o la mɔgɔ ma voté olu ye an ko k'o de bɔ yen n'i dun y'o bɔ yen i bɛna ye sisan min ye 51 sɔrɔ i b'a sɔrɔ député 3 la ale bɛ se ka 2 sɔrɔ mais min ye 47 sɔrɔ ale bɛ se ka mɔgɔ 1 sɔrɔ donc a bɛɛ tɛ kɛ olu ka mɔgɔ ye n'a fɔra k'an ka taa o sira fɛ mais aw nana sigi an nɔ la tuguni an bɛ segin an nɔ la an y'o kuma kelen de fɔ i bɛ k'a ka taa na ko de man ɲi an ko i bɛ k'a ka taa na fɛnɛ k'an ka bɔ o de kɔnɔ an ko ka CENI ko dabila k'a ka kɛ organe unique sisan n'a tora na nin bɛ kɛ CENI renforcé len de est ce que o baara ka ɲi yan donc mais ni fili ye jɔn ta ye nin ye gouvernement ka fili de ye i man ka na ni sariya ye
sera mun be n'a tete ka bɛn ni constitution kura ye parce que ni bɛɛ ka fili kɛra bon n'a y'a di CNT ma CNT bɛ se k'a renvoyer aw ma mais ni CNT fana y'a lasegin ma a fɔ ko CNT mɔgɔw de banna k'a voter ɔ ni CNT dun ko k'a b'a voter a bɛ bɛn sariya ma cogo min olu b'a yɛlɛma k'a kɛ ten de donc bon n'i ye nin faamuya sisan nin ye ka ɲɔgɔn coro de ka ɲɔgɔn bila kungo dɔ la gouvernement tun b'a ka responsabilité ta dɔrɔn depuis Assimi ko k'a ye décret ta ko constitution kura bɛ na gouvernement fɔ bon ne ye n ka loi retiré ni constitution kura sigira an bɛ organe unique de gestion sigi sen kan bon i b'a mɛn dɔw fana da u b'u ka kumakun kirikalaw la ko constitution min filɛ ko Assimi tɛ se ka constitution kura ta i b'a mu ka jurisiba dɔ yɛrɛ kumakan mɛn ko Assimi bɛ taa révision constitutionnelle de la révision constitutionnelle pour que i ka taa la o k'a sɔrɔ président dɔ de kalafili kɛra yen ale sigira député minnu bɛ yen o député fana kalafili kɛra yen olu sigira o k'a sɔrɔ dugu kɔnɔna na aw ka dugu yɔrɔ si dankarilen t'o la o bɛ se ka kɛ sisan an dun y'a ye mars 91 transition dɔ de ye constitution kura sigi e bɛ se ka fɔ o la cogo di k'o tɛ se ka constitution kura sigi ko kan ka taga e ka sariya kɔrɔfɛ sariya min fana tɛ se ka lawaleya bon min bɛɛ kun ye mun ye parce que an ye constitution de to an bolo kɔrɔ ni constitution kun suspend na bi sisan b'a sɔrɔ an tɛ nin gɛlɛya la depuis a daminɛ an y'o fɔ o de y'a kɛ c'est à dire politique fana filɛ littérature tɛ koyi science de don 1 plus 1 égale à 2 ni mun bɛ yen i bɛ taa o logique de fɛ logique b'a la ni t'o dɔn i bɛ se ka fɔ k'e t'a ɲɛdɔn nin an ye san 30 filɛ nin san 30 kɔni n'i y'o kɛ kulukan sɛnɛ la i kɔni kana fɛn sɔrɔ mais i bɛ yɔrɔ caman ye dɛ an b'u kɔrɔ an y'a ye an votera a gɛlɛya n'a nɔgɔya an b'o dɔn o de kama n'i ye dɔw ye k'u jɔ ko seni ko ni mɔgɔ bɛ se ka fɛn fɔ seni ma k'u ye wari dun non u ka wari dunni tɛ problème ye wari dun mais i ma baara de kɛ parce que ni seni baara kun ɲana san t'an sɔrɔ nin na o ni seni ko min kun fɔra a mɔgɔ minnu bilara la n'u kun y'a baara kɛ n'a kun ɲana ka élection ɲuman kɛ san b'a sɔrɔ an bɛ ka seni de fɔ mais baara kalifalen la o baara ma ɲa an tɛ wari dun ko fɔ i ma baara de kɛ o de kan ka fi ɲɛna baara min kalifara i la i m'a kɛ ka ɲa an b'o kɔlɔlɔ de la o mɔgɔ kelen b'a la halisa ko ka kuma d'olu ma k'olu ka kuma a kumana Mali ye jɔn ta ye ta tɛ Mali ye koyi an bɛ k'a ja ɲɔgɔn na de i taara école la an yɛrɛ taara école la i bɛ min dɔn an b'o dɔn mɔgɔ ci tɛ mɔgɔ ci ɲɛnamini yan bilen an b'a ta an ka jamana taabolo de ma jamana o jamana n'i bɛ fɛ ka don ba la i mago tɛ ko Faransi ka constitution koyi aw yɛrɛ de b'aw sigi a b'a ka constitution sɛbɛn États-Unis constitution yɛrɛ de y'a sɛbɛn u ma mɔgɔ wele o wa Mali constitution an bɛ se k'a sɛbɛn yan an b'an ka ngon karamɔgɔw wele minnu bɛ kurukanfuga ɲɛdɔn an b'olu wele minnu b'an ka histoire dɔn an b'olu wele minnu bɛ sɛbɛn dɔn k'an b'u wele an b'an sigi ka constitution sariya sunba min bɛ bɛn n'an yɛrɛ taabolo ye an bɛ kurukanfuga don a kɔnɔ a ko man gɛlɛn u bɛ k'a kɛ n'u ye tubabukan fɔ la u kana an ka fɔ bamanankan jɛlen na bari mɔgɔw k'a mɛn n'u y'a dontɔ ye tubabukan na dɔrɔn o y'a dontɔ ye kalabanciya la an k'a fɔ bamanankan na an ka fa kan ye an k'a fɔ laban ye an bɛ ka kuma minnu fɔ a kɔrɔ ye mun ye sariya sunba kɔrɔ ye mun ye sariya sunba bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ de ka jamana taabolo jamana namu ani jamana ka faamuyali a ka sariya sunba bɛ kɛ ka ɲɛsin o de ma mais n'e taara mɔgɔ wɛrɛ ka sariya sunba ta ka na n'o ye o bɛ bɛn aw ma cogo di hali an ka kiriw bɛ tigɛ cogo di an ka kiri bɛ tigɛ tubabukan de la a bɛ tigɛ ni tubabu ka mara de ye a tɛ ka tigɛ n'anw yɛrɛ ka mara ye il y a pas de droit malien c'est le droit français o de bɛ ka yɛlɛma ka kɛ droit malien ye droit malien tɛ o an bɛ ka juge ni fɛn minnu fɔ an ka kɛ droit malien ye kɛ droit malien bɛ sinsin Mali taabolo de kan Mali mara ani Mali mara kɛcogoya sokɔnɔna mara bɛ cogo min den man ka fa neni fa man ka nin kɛ muso la nin man ka kɛ tan nin man ka kɛ tan nin man ka kɛ tan o de y'an ka Mali droit ye mais Mali droit t'an bolo Faransi droit de bɛ ka appliquer maliyɛnw kan o de kama ala a kiiri tigɛ cogo la an t'an yɛrɛ y'a kɔnɔ o fɔ nin ka fɔ mɔgɔw ɲɛna e ma mɛn ko ni politique donna da fɛ ko juridiction bɛ bɔ fenêtre fɛ yan ko quand la politique entre par la porte la juridiction sort par la fenêtre i b'o kɔrɔ dɔn o politique ye jamanadenw de ye jamanadenw de fanga ka bon jamanadenw mana min fɔ ni bɛn kɛra mun ka politique sira la o bɛ se sariya la o de bɛ kɛ sariya ye mais u b'an ka kuma bɛɛ yɛlɛma ka kɛ sariya kuma i b'aw k'anw yɛrɛ tɛ yen anw de ye sariya ye anw bɛ min fɔ an bɛ bɛn min kan o de bɛ kɛ sariya ye mais ne ye sariya yɛrɛ fusaya ni anw yɛrɛ ye o tuma na a bɛ kɛ cogo di sariya bɛ se ka fusaya ni hadamadenw ye hadamadenw de bɛ sariya ta
Donc tu vois un peu, c'est pour cela ni loi kukuma akaka moka famia moka do mimba kono moka na kena ko fen kura bena ke no abina ta korolini ma o de kama gouvernement ku meti ka mun ke doro ka bel afia depuis kuma ja ale de ba ka responsabilité ta ka fin bo CNT bulu CNT ku meti ka renvoyer de mais ni CNT a renvoyer ak mo ko no fene ka man ni CNT kanata élection na surtout maliki jaw min fle union européenne sanction ta kama ko pati ko loi électorale be CNT la ka te ka bouger o te ka ale ka responsabilité ke ane ito la kana ni o loi were dun o bola se ganya no la se ko ta ere kele ga ere bla problème na non ene be problème bo adala inna na nai insigina nai o ni na nai ni ma tigi nai afene be nya chomi abe ketini o do be nya chomi o ta ke chomi ma fene donc am obligé ko to ambulo ni élection courant na pati loi be adopté o de là ni constitution courant na tuni ame yele ma de do ala donc CNT be na fait que oye a fin ba kono no ni constitution corolente ta le bo black refe folo ko ke amendement mais ni constitution courant na o glogo be ta do akana ka abie no oyi donc solution ne ba ngolo solution ne be o solution wara fo ete minto yi donc o de be ta folo ame baraka no yi ni sera suma courant na kuma mi yele ma be soro ka do ala o da ke ne go yana ngo beke ante sera suma ta o na toka na ni yele ma ishenkele mais ça ne fait rien am calendrier bobi calendrier tibilente loi électorale là am calendrier bobi ka jetmine ke ka fo loi constitution courant élaboré li kalokeli ka mo benyini nga kalokeli kalo semana wa so la kuma bana kalo worona am administration territoriale bla ale be vote organisé pour que beka a loi beka son a constitution ma donc ni be son a constitution ma o ya kele jamana ka constitution o lo jamana constitution no adoptera o adopte to ale nani organi unique a RF donc o la gouvernement mestaria uta ka organi unique créé ka loi fene créé mumbi seme constitution croina mumbi malien de la diaspora do élection na mumbi nani proportionnel mimba to organi unique finale ba ka baraw ke parce que wato ale kera institution mimba to haute cour de la justice finale be institution donc barabe ke tini o da ta foko saria sumba voilà il y a tellement de trucs à ma mais je pense que ni ala sonama na ala sona donc bufu ka fo bela jelen yana munun koni yere di malikola ala ka hinawla ka fo bi an ye statut des militaires voté sara su koni u to donna dala bi yelema donna o ka ko chamana fen chaman faranga chaman diruma galonko la ko chaman fete rabi am te ka fo alhamdulillah malik joli adam ne nabi sara su kunda kotebe parce que ni amere fondation ka ko la wala de do sara su kebe saya mununke anyo sera tabi sara su keni fen ka kan ana ko ni fen ka kan anyo bela jelen latke bi ko duma wala sa sarasu akana nimisa ka sarasu ya barala wa ka tono fene sorala tono mimbe ayere nafa anyo vote ke bi peut-être dona nata mo wala yi ko sebe fen fe statut des militaires yelama mundo na kono nafa mbala abe minse malien ma donc même profiter na ka Sadio Camara fo ko sebe parce que ni yelama munun kera abe fen banya militaire yi abe do faro kwa sorokan aba to sorobe duma no ba fuma ko indemnité soro wɛrɛ bɛ d'u ma tuguni n'a fɔ ma ko indemnité des résidences soro wɛrɛ bɛ d'u ma n'a bɛ fɔ ma ko indemnité des risques donc o bɛɛ bɛna d'u ma ka tila ka sɔrɔ caman d'u ma hali n'i fatura i bɛ sɔrɔ kɛ o sɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ bɛ caya fɛnɛ ka tɛmɛ hali kɔrɔlen kan wa dɔ fɛnɛ farala retraite wagati kan minnu tun bɛ taa 62 olu bɛ taa 65 la minnu tun bɛ taa 59 na olu bɛ taa 62 la minnu bɛ taa 57 olu bɛ taa bioroni kelina ainsi de suite donc abe nafa banya abato saratu kefene al na bora armée la abe se ka fendo ke ayere donc vraiment au fenanyo o ta dona nata ame dolu kono ko sebe ko lu nyefo pour que aga family chamanke donc bi fo mo be kan lame ko bela jelen fo aga to ben sala la dimanche donc amo be ila kana amina kuma kurukan fuka kan ani constitution yelema mumbe
a nafa bɛ tɛna kɛ jumɛn ye kurukan fɔ bɛ se ka don a la cogo di Mali mago bɛ mɔgɔ modèle jumɛn na pour que ka constitution kura in dilan Dawuda Tegete n'aw bɛɛ b'a dɔn ale bɛ na Modibo Keyita ale fana historien ale bɛ nin dɔ o bɛ Korema la ne yɛrɛ bɛ Korema la Fuseni Watara an mɔgɔ naani an bɛna ni baro in kɛ diɲɛ mɔgɔ fɛ an bɛ aw yɛrɛ wele an bɛ presse caman wele an bɛɛ bɛ kɛ kɛnɛ kan an b'an ka fɔtaw fɔ pour que ka maliyɛnw bɔ fili la hakɛto bɛ Nansala la Mamadu.